cɛ fara muso ka denmisɛnnin maabakɔrɔ Elhadji Grand Guédiolo Camara naamu y'anw sigilen jɛ ka fɔ ka kunnafoni balan la Elhadji Grand Guédiolo tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ dugu ma jɛ ka ban bilakun wɛrɛ tɛ anw na o de ye ka boli ka kumasoba in magɛn baara min bilalen bɛ ka makɔnɔ n'o ye kalimu tabɔ ka sɔgɔbɛ u ka ɲɛɲinini kɔnɔna la Elhadji olu tilalen kɔ ka ban k'an k'an da don a la ni k'a kɔnɔ kumaw fɛsɛfɛsɛ k'a da lamɛnnikɛlaw tulo kan lamɛnnikɛla sɛgɛnbaliw ɲinɛbaliw min y'an ka maakɔrɔbaw ye maa minnu y'u seko n'u damayira kɛ ni k'u ka faso baara kɛ ka taa retraite la Grand Guédiolo olu sigilen bɛ so kɔnɔ bana t'u la u bɛ gijigiji fɛn mun ka d'u ye bi o de ye ka radio tigɛ fo ka kunnafoni balan lamɛn o de b'u ɲɛnajɛ o de b'u ŋunanfa o de b'u nimisi wasa o de b'a to u b'a dɔn jamana bɛ kibaruya mun na an b'a fɔ ko hali bi Ala ka kɛnɛya d'u ma maa minnu fana bɛ bana kɔnɔ Elhadji Ala ka jisuma ka fura ye Ala k'u ɲumanbɔ a kɔnɔna la min ye k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila fo Anderbukan na radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila na an b'u ka lamɛnnikɛlaw fo k'u ka baarakɛlaw fo min y'o sigida ɲɛmɔgɔw ye k'olu fo ka dugutigiw fo ka alimamuw fo ka duguden bɛɛ lajɛlen fo Elhadji Grand Guédiolo dugu ma jɛ ka ban Elhadji an bɛ miiri fɛn kelen mun na o de ye baara ɲuman k'a daminɛ e la nɛgɛ kaɲɛ 6 technicienw b'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 5 fo ka taa bila radio datuguli la Grand Guédiolo jɛmukan bɛ da ɲɔgɔn kan bɛɛ ka hamina ko ye kelen ye n bɛna baara min kɛ k'a kɛ n seko ni damayira ye maa minnu bɛ n lamɛn ka nimisi wasa sɔrɔ n bɛna nin baara kɛ n seko ni damayira a bɛ ka kɛ radio so min na a ka nimisi wasa sɔrɔ radio tɔgɔ ka kɔw tigɛ ka baw tigɛ jamajɛ baara de bɛ jigin fɔ kɔnɔ bi baara taabolo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Mamutu Kamara bolo k'a fo k'a waleɲuman dɔn e n'ale bali dayɛlɛ o tuma min ye baara ye o bɛ tɛmɛ furutututu fo nɛgɛ kaɲɛ gansan nka min ye ja duman son duman ka taa bila min ye baara tɔw ye k'a bila TikTok kan k'a bila réseau kan k'a bila YouTube kan o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ame Jakite ye a jɔn b'a sen kan fo nɛgɛ kaɲɛ 13 fo 13 k'a fo dantɛ foli mun na e ni ne ye alamisa o alamisa baara min bilalen bɛ k'a makɔnɔ an filɛ n'o kɛnɛ kan Elhadji ko cogo di Boyabatɛ namu majugu n'a ye fɛn min dan o de bɛ falen a ye o la sa namu bi ye alamisa ye o don an kun ye Ala deli dɔgɔkun tɛmɛnen ko a ka alamisa wɛrɛ k'an ɲɛna Ala ni ce Ala ni ce Ala ni ce anw nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan sɛbɛnfura min n'a bɛ bɔ sɛbɛnninw de bɛ k'a kɔnɔ kalimu nundumantigiw n'u y'a sɛbɛn an b'a ta k'a da k'a bakuruba tɔmɔ k'an sigi ka sin ka n'an siyɛlɛ n'a ye k'a di limanaw ma ne donkan filɛ nin ye kosɛbɛ donkan ɲana an bɛ taa Mamutu fan fɛ bɔ k'i ni sɔgɔma kura ye Buwa mɔgɔ marala o tɛ kɛ mɔgɔ jugu ye fiyewu karamɔgɔ Buwa e ko di Elhadji Grand Guédiolo ne bolo ɲɛ fɔlɔ o ye l'indépendant a ko di l'indépendant kɔnɔ maa min sɛbɛnni kɛ o ye Musa Bilali Sidibe Musa Elhadji a ko min ye Mali jamana kuntigi anw bɛ waso ni cɛba min ye n'o ye général d'armée Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko Elhadji min ye kuma jɛlen da garantilo ye fɛn mun fɔ kunun min ye Mali masakɛ bulon o de ye Kuluba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana kuntigi ale ni Rusiw ka masakɛ Vladimir Poutine olu ka masakɛ bulon o de ye Kremlin sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Kuluba ale ni Kremlin Grand Guédiolo b'a ye k'a fɔ kuma falen kɛra masakɛ fila fɛ masakɛ belebele fila fɛ diɲɛma sigilen bɛ ka masakɛ mun lajɛ n'o ye tubabu ta Vladimir Poutine ale ni farafin ta n'o ye général d'armée Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni masakɛ fila ka kuma ɲɔgɔnya lajɛ Grand Guédiolo k'u mɛnna telefɔni na dɛ n'i y'u ka telefɔni ci lajɛ Mali jamana kuntigi ale de y'a laɲini min b'a to u bɛ se ka kuma cogo min na wa kuma in tɛ kuma gansan ye kuma barikama kuma nafama kuma duman caman ka ɲɛsin Mali jamana ale ni Saheli jamanaw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen labɛnnen k'a daminɛ Kuluba ka taa bila Kremlin i b'a ye k'a fɔ jamana kuntigi fila kunbɛnli ni ɲɛnabila baara min kan ka kɛ Grand Guédiolo o baarakɛlaw y'o kɛ ni ka telefɔni dayɛlɛ i b'a ye k'a fɔ kuma daminɛ na ni min ye Mali jamana kuntigi ale ye foli ta ni ka Vladimir Poutine sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ k'a ni sɔgɔma o tuma min kɔni ye k'a bisimila Grand Guédiolo min b'a kun na kan cɛ i b'a ye k'a fɔ a y'o kuma lase sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o kun ni kan kumaw lajɛ o tɛ kuma wɛrɛ ye o de ye Mali ni Rusila ni ɲɔgɔn cɛ Grand Guédiolo kan ka jɛɲɔgɔnya dalafɔli tɛ dɛ waliya yɛrɛ don sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o jɛɲɔgɔnw lajɛ min ye sanni ni feere jɛko sera commerce i ka da la k'a fɔ min ye engrais ko ye sɛnɛ baara
bara manyangolo o bi se ka jidi togo bina nga jamana kono ni yo lajɛ tuguni nafa sɔrɔ baro bi se ka jidi garange julu min ka bon n'a bɛɛ ye min ka di n'a bɛɛ ye o de ye sécurité sɛbɛnni ko irisu ka jamana sɛbɛ dɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ nansaraw b'a dɔn jamana min don min ye zelenski b'a dɔn Putin ye jamana min ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Putin ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ n'ale wele kun n'ale ka baro ye nin ye min y'an ka jamana kuntigi k'a da ka sunɔgɔ min ye irisu ka jamana k'u jɔlen bɛ Mali kɛrɛfɛ Mali mago bɛ fɛn minnu na Garange Julu Kamara Mali ka hakilina ye fɛn minnu ye Mali ko k'a sago ye fɛn fɛn ye irisu ko fo n'a t'u bolo n'a b'u bolo k'u b'a d'a Putin côté a b'a fɔ Garange sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye hali bi jɛɲɔgɔnya kuma i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya mun b'an ka jamana kɔnɔ irisu y'u seko n'u damayira kɛ sabu u ka cɛdenw bɛ yan n'o ye Afirika kɔri ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye bamanciya ye a kun kɛn bɛ ka dugu minnu daminɛ Garange Julu k'o dugu hɔrɔnya ka na ni lafiya ye irisu ka Afirika kɔri a y'o baara ɲuman caman kɛ hali bi an bɛ don min na ko bi u b'an ka jamana kɔnɔ an ka sɔrɔsiw kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana in ye k'a furan k'a jɛ bamanciya wale k'u bɔ kɔnɔ Garange Julu Mali ma lafiya ni farafinna ma lafiya hali bi kan ye dɔ kɛ dɔwɛrɛ bɛ kɔfɛ sabu ɲamɛ binna kolon kɔnɔ kunkolo bɔra dɔ kɛra dɔwɛrɛ bɛ kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ Mali ka taa bila Saheli jamanaw la Vladimir Putin ko n'o ye Rusu ka masakɛ ye o tuma ko Mali k'ale basigi ka tila ka min ye Saheli jamanaw basigi wa k'o de y'ale ka haminako ye k'a bɛ se ka kɛ k'a bɛ se ka kɛ Garange Julu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye nin ɲɔgɔn sɔrɔ kuma in lajɛ ale kɔni kɛra waati min na o ni irisu olu bɛna lajɛba dɔ boloda min ye irisula ni farafinna Garange Julu min y'o tako filanan ye o bɛna kɛ octobre kalo nata irisu ka jamana kɔnɔ min ye ka kɔn o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ irisu ka seko ni dɔnko o kɛnɛ mun sigira an ka jamana in kɔnɔ irisu olu ka lasigiden o min b'an ka jamana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ale ye Igor Gromyko ye Gromyko Garange Julu ale ni an ka jamanakuntigi ka kuma ɲɔgɔnya ale kɔni y'a ɲini an ka jamanakuntigi fɛ o tuma ko min ka d'ale ye farafinna ni irisula ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko an ka jamanakuntigi k'a b'a ɲini an fɛ k'a ka taa taama in na min ye Asimi ye Garange Julu a ye ladu ta ye ko Ala k'a don yira na n'a don sera n'o ye octobre 2026 ye tuma k'ale bɛ taa o bɛ fɔ ale ko cogo di a tɛ foyi fɔ n'a m'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko bonya min taara min ye tako fɔlɔ ye ka Mali jamana sɛgɛrɛ Garange Julu ko bonya kelen de bilalen bɛ ka Mali jamanakuntigi makɔnɔ min kɔni ye k'a daminɛ irisu ka faba n'o ye Moscou ye ka taa bila u ka jamana fan yɔrɔ caman na sɛbɛnnikɛla ko a ko tigɛ nɔ bila accord mun siɲɛna tako fɔlɔ la Garange Julu k'an b'o nafa n'o tɔnɔ de kɔnɔ hali bi min ye tako filanan ye o tuma ko fana bɛna tɛmɛ o sanfɛ Mali ni irisula Garange Julu ko bi de ka di tama min kɔni ɲɛta ye Garange Julu ko de bɛna ale don n'a nataw la kunnafoni filanan an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Musa Bilali Sidibe Musa ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate naamu diɲɛ tɛ tɔɔrɔ ye naamu lahara fana tɛ taa yɔrɔ ye karamɔgɔ Buwa Fatɔkɛ ka kuma a dun bɛ kɛ cogo di sisan an b'a ɲɛɲini a bɛ kɛ cogo di karamɔgɔ Buwa naamu Asimi Goyita n t'a dɔn an bɛ min ɲini a bolo tugun n'i ye nin kɛ dɔ ye ani Vladimir ka nin kɔrɔfɔ u b'a kɛ i yɛrɛ ka kuma jakuma o don dɛ nka diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama an ka kamalen to yen Garange an ka général to yen et puis dɔw yɛrɛ ka kuma la ala tun ma n'a ye ko diɲɛ ka bɔ a kalama a tun b'a fɛ ko in ka bɛn nɛgɛ mɔ nka jamanakuntigi ye maaba min ye Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ farafinna kɔnɔ o ni irisu ka jamanakuntigi o fana ye maaba min ye diɲɛ kɔnɔ olu fila ka kuma ɲɔgɔnya ko tɛ se ka kuru k'o da sen kɔrɔ bɛɛ bɛ bɔ a kalama majɛlen don bɛɛ bɛ bɔ a kalama o tuma sa naamu u ka kuma in na a bɛ irisi mɛn de a b'o mɛn a b'a mɛn dɛ a kuma Asimi kalan de kojugu a bɛ irisi mɛn ba ti sa ka na maa bi général Jara sɔrɔ gansan a tɛ sɔrɔ gansan ka émiya kɛ ka formation kɛ ka taa jamana kɔfɛ ka tila ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔya kɛ ayi ma t'o sɔrɔ gansan dɛ a bɛ kan bɛɛ mɛn hali chinois naamu a bɛ nin bɛɛ mɛn kosɛbɛ nouvelle horizon mun bɛ yen n bɛ n bolo don a kɔnɔ a don Buwa Jabate kuma kɛlen don mun bɛ yen dasumun dɔ kɛlen don maa baarakɛda fɛ n'u k'a ma ko Frédéric Ebert o don u ka nin dasumun in i bɛna kɛ k'u taara ka taa kɛnɛ k'a sigi k'a kɛ baro kɛnɛ ye kunu araba o tun ye cɛcɔkalo tile 19 ye o don san 2026 Dakabana lotoli u k'a ma ko Azalayi Hôtel Salam yakuma b'a la u ye jaabi min sɔrɔ u ka dasumusumu ni nin tun y'a ta k'u 17 de ye a sɛgɛsɛgɛli a kɔnɔna la u k'a ma ko Mali mètre
u ye baara in dabɔ avril kalo tile 10 ka na bila 24 san 2026 k'u ye maa 2,000 kɛmɛ 2 ani maa 20 u si bɛ san 18 o ye sifinnakaw ye ka dasumusumu kɛ olu la Bamakɔ district kɔnɔ ani région 10 Buwa Jabate ninnu ye maa ye u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ko ɲɛdɔn ka d'u ye u kɔni ye jateminɛ kɛ Mali mɛtiri san 2026 in na sa i bɛna ye 88 murumuru 5 o maaw de jate ɲiningara yakuma b'a la k'olu kɔni y'a yira transition ka baara ko sababa ni hadada don nka san 2025 la i b'a ye a sigi kɛra 100 o 100 90 ani murumuru 7 yakuma b'a la Buwa ala la nin baara min n'u ye a kɛ dɔwɛrɛ tɛ u y'a ta ka ɲɛsin transition a ka gestion de ma n'i y'a lajɛ sa maa bɛ maa la u ye maa damadɔ minnu ɲininka 53 murumuru 3 olu kɔni y'a yira ko jamana in k'olu wasalen don a la yakuma bɛ a la u ma soli k'a la dɛ ko région dɔw bɛ yen Kayi Kulukɔrɔ Sikaso Segu Menaka k'olu ka ɲiningali a giriya tiɲɛ yɛrɛ la ko taari jɔ fo 100 o 100 91 a n'a murumuru 3 dɔ fana ta kɛra 92 a n'a murumuru 6 dɔ fana ta kɛra 96 murumuru 2 90 murumuru 9 98 murumuru 9 i y'a jate minɛ k'u ko fana transition cɛdenw na président Assimi Goïta ko danaya belebele de talen don k'a da ale kan ko sabu ko 100 o 100 72 murumuru 1 o danaya o talen don a ka taa kan dɔw y'a jate ko dɔw fana ta ye 72 murumuru 2 yakuma b'a la o 2022 ko o ta kɛra o ye yakuma b'a la Buwa Jabate président de la transition chef de l'État le général d'armée Assimi Goïta tiɲɛ ala la danaya a taara ka da kan sigi la n'i y'a kɛ 100 sirada la yɔrɔ dɔ la maa dɔw ka danaya 68 63 murumuru 6 o dɔw ka danaya o giriya o yanga o ye yakuma b'a la nka transition u kɔni y'a yira tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ala la ko dalen d'u la o tɛ fɔ gansan dɛ kosɛbɛ sigi conseil national n'o ye transition ye CNT olu fana ka danaya ala la a yanga 100 o 100 26 murumuru 8 ala la ko wasa ye o fana ye o kɛra n'o tɛmɛna société civile 18 100 o 100 murumuru 4 ko wasa bɛ fana ɔ n'i ye nin bɛɛ wasa fara ɲɔgɔn kan o ye wasa da de ye an bɛ min ɲini a bɛ k'o ye ko jamana in k'a bɛ diya ko jamana in k'a bɛ taa ɲɛ o la sa i bɛna ye kalo 12 laban tɛmɛnen n'i y'o jate minɛ 54 murumuru 5 o maaw k'o de ɲininkara yakuma b'a la jamana tacogo la kosɛbɛ i bɛna ye u kɔni y'a yira tiɲɛ yɛrɛ la ko yɛlɛma camanba de k'o de kɛra kɔnɔ o yɛlɛmaw la ko maaw yɛrɛ b'o la maaw baarakɛcogo baarakɛdaw yɛrɛ cogoya ko sécurité o bɛ o la ko o bɛɛ lajɛlen ko caman ye sira sɔrɔ u bolo nka Buwa u y'u sinsin yɔrɔ damadɔw kan ko n'i y'a ko ta ka da i ɲɛkɔrɔ ka kana ka se k'o kɛlɛ k'o ladon tiɲɛ la ko dɔ kɛra o la dɛ ko hali n'a sɔrɔ dɔɔnin b'a jɛ ko dɔ kɛra o la min kɛra a la k'o ye wasa ye kosɛbɛ k'o bɛɛ lajɛlen taara k'a da jugu ninnu de kan n'o terrorisiw ye denmisɛnninw ka baarakɛbaliya ko o fana b'a la u bɛ ɲɛɲini o la o fana ta jateminɛ min kɛra o la 100 o 136 a n'a murumuru kana n'o ye da dumuni yɔrɔ ye 31 a n'a murumuru 8 Buwa Jabate an b'a fɔ cogo min na u nana se kirikɛlaw fana ta ma tiɲɛ yɛrɛ la k'o fana bɛ ka wanse kosɛbɛ ko camanba de kɛra o la o tuma Fredé Ebert maaw u ka nin jatebɔ min kɛra n'o kɛra u ka dasumusumu ye n'u y'a bila nouvelle région kɔnɔ bi ala la an bɛ se k'a fɔ k'a ni sababa ko a bɛnnen don Mahamani Ture ale ka sɛbɛn don peuple a ko di n'o ye jamanadenw kumakan grand que sɛma maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Isa Jigiba Isa ko grand que an ka taa Kuluba tuguni sɛbɛnnikɛla ko grand que Mali sɔrɔsi 82 olu minnu hɔrɔnyara ni utu kalo tile 13 sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kalo tile 17 jamanakuntigiw bisimila
jamana ko grange min ye Mali jamana kuntigi surasi do surasi a bɛ surasiya dɔn lakana a b'a dɔn jamana de kalifalen b'ale bolo a b'a dɔn surasiya kɔnɔna ye fɛn mun ye a b'a dɔn jamana bɛ lamara ni cogoya mun ye grange min ye général d'armée Assimi Goïta a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni maa 82 olu minnu tun bɛ bolo la jango bɛ se ka hɔrɔnya min ka n'u ka denbaya la sɛbɛnnikɛla ko jamana kuntigi a y'a ŋaniya k'a fɔ ka tila k'a kɛ sabu n'i ye ni maa 82 lajɛ sɛbɛnnikɛla n'o ye Isa Jigiba ale y'a sɛbɛn cogo min na a ko ni maa 82 grange n'i y'a lajɛ firinga dɔ kɛra an ka jamana kan min ye san 2026 ale avril kalo tile 25 o kɛlen kɔ grange min ye Bamanchu ye u nana fo Kati min ye Bamakɔ ka taa bila Sevare ka taa bila Gawo ye Kidali ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni Bamanchu ye o kɛra sababu ye ni ka bolo ta k'a da ni maa 82 kan a ko o dɔrɔn tɛ n'i y'a lajɛ san 2024 2025 a ko min ye o maa dɔw fana minɛlen tun bɛ yen olu fana bɛ ni jarajɛkulu in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko marakala zon tɛ fila ye minajan don dɛ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu dana juga wale kɛ o de ye jeune min ye n'o ye Bamanchi tɔnbelebeleba ye olu kɛrɛfɛ o ye fila ye Front de libération de l'Azawad sɛbɛnnikɛla ko grange olu de ka ni fila ni teriya min ye juguya kɔnɔna la o de ye ni baarajugu kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni baarajugu kɛlen grange julu ka tigɛ ta ka dan kɛ sɔrɔsiw kan sɔrɔsiw tun maralen bɛ yɔrɔ jumɛn u bolo ɲininkali tun bɛ yen nka n'i y'a lajɛ Mali grange julu k'an ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn minnu kan ka fɔ fɛn minnu kan ka kɛ dibi la k'a sɔrɔ min ye a ma da kɛnɛ kan grange julu k'o de tɔnɔ filɛ nin ye o de kunnawolo filɛ nin ye ne ni maa 82 olu y'u yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ juguw bolo grange julu kalo caman walima san caman ni ka n'u ka denbaya la sɛbɛnnikɛla ko grange julu min ye an ka chef d'état-major des armées ale bɔra ni k'u kunbɛn n'o ye Jean-Élisée Daou ye sɛbɛnnikɛla ko min ye dankɔrɔba ye général de division ale bɔra ni k'u kunbɛn grange julu ni k'u bisimila min ye ni Bamanchu ye olu min tun kɛn bɛ ka bolo da aw kan aw tun bɛ cogo di aw ka hakilina bɛ cogo di min ye mantaliw bɛ cogo di sɔrɔsiya bɛ baara kɛ n'o de fɔlɔ k'i tɛ se k'i lajɛ n'a sɔrɔ mantali ka ɲi ni mantali ka ɲi min kan ka ko kɔfɛ o bɛ kɛ nka ni mantali ma ɲi min kan ka kɛ o bɛ kɛ min ye furakɛlikɛlaw bɛ yen grange julu i miiri bɛ furakɛlikɛla fɛn o fɛn na Mali kɔnɔ grange julu min ye bana o bana la a bɛɛ maa bɛ armée kɔnɔ a bɛ hali pali a bɛ hali pali ne yɛrɛ bɛ se k'o kɛnɛya ne b'o kɛnɛya karamɔgɔ grange sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni u lajɛra hakilina kunda u bɛɛ hakili bɛ gijigiji mantaliw ka ɲi maa si hakili ma wasi bana tɛ maa si la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye u la bɛɛ lajɛlen hɔrɔnyara grange julu ni ka t'u ka denbaya la muso ni denw kɔntana min ye mɔdenw kɔntana sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka taa n'u ye masakɛbulon kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ maa min fana tun b'u cɛ la n'o ye colonel Adama Bagayogo ale de kɛra u ka porte-parole ye n'o y'u ka kumatigi ye colonel ale ko k'u tun bɛ bolo la o tuma ko kɔngɔ m'u minɛ minɔgɔ m'u minɛ ko baara min kɛra k'ala ni jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ tiɲɛ don o tuma kulu tun bɛ bolo la olu ma minɛ dɔwɛrɛ la dɛ jamana in lakanani ka jamana in k'a bɔ juguw bolo kulu minɛn'o de la o tuma kulu bɛ niveau mun na bi u bɛ hakilina mun na bi jamanakuntigi yɛrɛ ɲɛkɔrɔ Mali sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ a ko Mali jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ne colonel Adama Bagayogo n bɛ kuma ni ka jama bɛɛ lajɛlen ye an maa 82 o tuma n'an bɔra ɲɛkɔrɔ ni sariya bɔra sisan k'an ka segin an ka taa kɛlɛ la an bɛ segin u jaka gɛlɛn dɛ nin de ye sɔrɔsiya ye wallahi an ye minɛli mun kɛ o m'an bɔ an ja kan an minɛli o m'an bɔ hakili kan o m'an siran grange min ye colonel Adama Bagayogo ye k'a fɔ de ko sɔrɔsiya nege bɔra na wa ni ne y'an tɔ ja min k'an ni gɛlɛya min ka tila ka jamana lakanali ni ka tila k'o dusu don an kɔnɔ jamanakuntigi danna i n'a fɔ i dalen don sɔrɔsi tɔ la cogo min na min ye n'an bɔra ɲɛkɔrɔ n'an ɲɛmaaw y'an bila baara o baara la an labɛnnen don k'o baara kɛ hali n'a kɛra sinikɛnɛ ye an labɛnnen don an bɛ taa tuguni wa n'an ni tora jamana kunkɔ o tuma an nin tora nin to ko la sabu an donna fini la k'a yɛrɛ k'a fɔ k'an bɛ jamana kumabɔ hali n'an nin bɛ to a la o tuma an bɛ baara min na an b'an yɛrɛ ka baara de la an ye layidu mun ta an b'o layidu de kɔnɔ o tuma min ye anw ni ye o tɛ se ka bonya jamana ma jamana de ka bon n'an bɛɛ ye o tuma an ye layidu min ta hali n'an nin bɛ to a la min ye colonel Adama Bagayogo ka kuma ye jamanakuntigi an labɛnnen don
ni ne cɛbakɔrɔya ye ni ne cɛfarinya ye wa ni ne cɛdumanya ye Mali kɔnɔ garan kɛjulo cɛfarinw tɛ ban cɛbaw tɛ ban cɛdumanw tɛ ban hakili la i yɛrɛ cɛfarin dɔ ye o kojugu nka i na kɛ sokɔnɔ cɛfarin ye dɛ musow kɔlɔsili cɛfarin kɔni k'a den tɛ muso ye i ko colonel de dɛ colonel min ye kuma ta porte parole ni ne ni Mamutu ni Amedi k'anw tun bɛ yen u k'a fɔ ko bon nin y'aw labilalen ko bon aw bɛna taa ne b'an ka sima to an ka sɛgɛnnafiɲɛ bɔ dɔɔnin sɛgɛnnafiɲɛ bɔ k'o t'a la n'o kɛra o yɔrɔ bɛɛ la garan kɛjulo i bɔlen danna minɛn kɔnɔ fini min b'i la fini bɛ minɛ ka bɔ i la i m'a ye taliyɔrɔ la denmisɛnnin caman sigilen bɛ taliyɔrɔ la o de ye jamana kanu jamana lakanani jamana ko ni foyi tɛ kelen ye garan kɛjulo an bɛɛ kɛ jamana kanu sa n'i y'a ye don o don an b'a la jamana kuntigi a ye nin baara ɲuman kɛ a ye nin kɛ n ko jamana in kanu b'an ni dusukun na garan kɛjulo n'an ma ɲuman fɔ ni jamana in kan an bɛ taa ɲuman fɔ jɔn de ka jamana kan garan kɛjulo n'an ma ni jamana kanu an bɛ taa wali jamana jumɛn de kanu n'an m'an ka jamana kuntigi dɛmɛ an bɛ taa wali jamana kuntigi jumɛn dɛmɛ garan kɛjulo Asimi dɛmɛnen o ye an yɛrɛ dɛmɛ de ye Mali dɛmɛnen o ye an yɛrɛ dɛmɛ de ye ni Mali ɲana anw de b'a kɔnɔ ni Mali tiɲɛna anw de b'a kɔnɔ maa jumɛn ŋaniya ye Mali ka tiɲɛ maa jumɛn ŋaniya ye jamana kuntigi n'o kɛra maa jugu ye a filɛ nin ye dɛ maa jugu maa min t'a faso fɛ a filɛ nin ye dɛ n'i ye Asimi ye nin kɛ a yɛrɛ ye dɔ k'a la o ye tiɲɛ ni marifa y'a bolo tɔliki b'a bolo walahi kasike in b'a kun a b'a dɔn a bɛ kungo kɔnɔ Kulibali ka kɛlɛ a b'a dɔn ka jugu kɛlɛ garange ni dɔw t'u faso fɛ cɛ ka kuma ɲuman na anw m'an faso fɛ o tuma an bɛ tɛmɛ n'an yɛrɛ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la voix du peuple kɔnɔ Isa Jigiba ale ka sɛbɛnni don El Hadj Garan Kɛjulo Kamara min ye hali bi Bala tɔgɔ bɛ di ne bɛ n tɛgɛ don a don ko la lumière o tɛ yele ye wa a yele ala ka yele di bɛɛ ma o de la ala la bɔ a ka an ka taji ko tiɲɛ yɛrɛ la degun belebele o bɔra a la kosɛbɛ Wa Jabate ministre jirimo yiri na a ladɔn o don don tɛ wele don na wallahi kɔnɔ bidon Garange diɲɛ ye waati saba de waati duman waati goma ani camancɛ tiɲɛ n'i b'a min kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko Ala de y'o latigɛ kojugu n'i bɛ yɛlɛ la a dɔn k'a fɔ yɛlɛ de Ala sɔnna yɛlɛ ma o don e bɛ yɛlɛ la tuma min na dɔ bɛ kasi la kosɛbɛ n'i bɛ dumuni na a dɔn k'a fɔ ko kɔngɔ b'i ɲɛ e bɛ k'i kɔnɔ fa tuma min na dɔw sigilen bɛ daga ma sigi olu ka so kɔnɔ Garange Ala b'a sago a la dɛ wallahi sigɛ Mali marabaaw u ka fo o tiɲɛ u ma sunɔgɔ u ma dumuni kɛ u ma ji min ko fo nin situation de ka dilan wa nin y'a bannen dɛ pewu an dun tɛ don a kɔnɔ bilen pewu yarabi an ka Ala k'an ɲinɛ ma nka an y'an sara Ala la an kana don nin kɔnɔ bilen tajiko aran kɔni nin y'a bannen buwa ministre a kɔni y'a yira ya kuma b'a la a ka wuli ka jɔ la ko tajiko k'an mɛ yɔrɔnin minɛ komi bi a k'a kɛ mɛ wasa ye ko situation k'olu nɔgɔyalen don sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye ko ɲɛdimi de don i b'a ye ɲɛ la kɔnɔdimi tɛ wulibali wala jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ suguw la région na i bɛna ka na ye ko ayiwa an ka citerne 600 90 ani 8 an bɛ yɔrɔ min na komi sisan o don na n'i y'o jateminɛ k'o litiri hakɛya dɔn k'o bɛ t'i jɔ miliyɔn 32 taji o litiri la n'o carburant ye min bilalen bɛ Mali bolo réserve la a ka kɔrɔfɔ kɛr'o ye subhanallah o tɛ ban bilen o ministre Alassane Diallo ni ne yɛrɛ ko a ma ko filani ala la ko dɔ wɛrɛ tɛ koyi yɔrɔ lakanali k'o de kɛra sababu ye yakuma b'a la nin ko in a ka sigi sen kan o de la n'i y'a jateminɛ an ka dugu fan bɛɛ lajɛlen ko fo ka taa se région damadɔ Nara ni Baɲangara ko gɛlɛya dɔɔnin bɛ olu de fɛ yen n'o tɛ a tɔ bɛɛ kɛ bɛ hadada ani tɛmɛ an ka taa so yakuma b'a la taji k'a b'an bolokɔrɔ ko ka taa se waati min ma o de kumuna o yɔrɔ min fana filɛ o yɔrɔ fila min ko fɔra ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ yakuma b'a la olu an bɛ fiɲɛbɔ da sɔrɔ komi an y'a sɔrɔ cogo min wa dɛ ko ale ministre tɔ n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen ka fara baarakɛlaw kan ko nin cikan bɔra maa min da k'a f'olu ye k'u k'u jɔ jɔyɔrɔ le président de la transition le général d'armée Assimi Goïta ko ale de y'a ɲini u fɛ yakuma b'a la k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛ yakuma b'a la taji ka don n'u bɛ don fana kana maaw ka tugu kɔ yaasa u ka se u seyɔrɔ hɛrɛ ani baden la yakuma b'a la o de kumuna k'u ye wuli ka jɔ kɛ ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan bibi in na lafiya k'a kɛra
damantɛmɛ o de la Wulibali kosɛbɛ nam chef du département min a n'a ka baarakɛlaw k'a taa se Yakumaba la opérateurs ma n'olu bɛ pétrole ko taji ko kunna Buwa Jabate k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara in kɛ jamana kɔnɔna la taji ko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na wa ko Ala nana n'a ka na ye ko a ɲana Buwa fɔlɔ yuruku min tun bɛ kɛ ka taji dogo k'a kɛ bidon na k'a kɛ barigon na ayi k'o bɛɛ lajɛlen pewu k'an ɲɛ tɛ da o kan bilen ni min minɛna fana i b'a dɔn min b'a la fo k'i sa i t'a lakali o de la Buwa Jabate bɛna ka na ye ko wasa da k'an bɛ o la yɔrɔ min na ko sabu ko laɲini min bɛ ka kɛ a k'o ɲana maa minnu ta ye fraude ye ko a caman na se k'a kɔ dɛ o don dɛ ministre Alassane Diallo a kɔni y'a yira Yakumaba la a ka nin tubabukan in a bɛ hakili jigin Mali ka entraîneur a fatura jɔnni kelen Madu Keita Sige ni question posée a kun n'a ka équipe bɛ ka jouer a b'a fɔ de ko non lui il est toujours optimiste pessimiste non a t'o fɔ il est toujours optimiste o bɛɛ bɛ kanu de ko fɔ baara kanu de ko fɔ wa a dalen don a yɛrɛ la kojugu Alassane Diallo a fana ka kuma kɛra o de ye ayi ko ale dalen don ko bɛɛ lajɛlen la an bɛ ka tɛmɛ ni kɔnɔwari sira ye sisan taji ko la mais kuma taara k'a fɔ Yakumaba la an ka Dakar sira o ka Larawe Bɛnkanko kan Bamakɔ Kayi Dakar ko k'o sira bɔ o fana ka kɛ an ka sira o tɛmɛ sira ye ministre a bɛ senna ministre a ko forces armées maliennes les famas n'olu ka minɛnw bɛ bɔ tuma o tuma k'a bɛ na yan forces armées o bɛ kɛnɛ u bɛ dɔ bɛ bila kɔ dɔ bɛ bila ɲɛ u ka sira ka se ka kɛ sabati wolo Yakumaba la u kɛnɛma bɛ se ka don Bamakɔ fo ka na taji di a diyɔrɔ la Yakumaba la Buwa Jabate nin kɔrɔfɔ i b'a ye tiɲɛ yɛrɛ la tajitigiw u b'u ka baara la citernenw bɛ don cogo min a bɛ don ten Yakumaba la kunnafoni an y'a bɔ la lumière kɔnɔ u k'a bɛ bɔli Jɛnɛba Keyita a ka sɛbɛn don Garanke nouvelle tribune ale ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Ibrahima Kulubali u k'a ma ko Ise ko Garanke Julo min ye nouvelle charte des partis politiques Garanke Julo k'a bɛna bɔ waati jumɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye classe politique n'o ye politikimaw ye Garanke Julo ko hali bi u n'u ka degun bɛ ɲɔgɔn na dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye politiki tun bɛ jamana in kɔnɔ parti politiki bahu k'a daminɛ 1 ni ka taa bila fo 400 sɛbɛnnikɛla ko min y'o parti politiki minnu tun b'u ka politiki baara la i b'a ye k'a fɔ transition sigikafɔba minnu kɛra n'o ye asisiw ye ka taa bila lajɛ wɛrɛw la Garanjulu jamanadenw ka hakilina ye fɛn minnu ye ni k'a yira k'a fɔ parti politiki o tuma k'u ka politiki ko yɛrɛ dabila fɔlɔ an ka tɛmɛ ni ko wɛrɛw ye min ye sɛbɛkow ye min ye jamana lakanako ye a bɛɛ kana bilisa ɲami ɲɔgɔn na n'o tɛ baara bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw ye laɲini minnu kɛ min ye sigikafɔ kɔnɔ jamanakuntigi ko min ye laɲini baaraw bannen ye jamanadenw ye fɛn fɛn fɔ n'o ye recommandation ye o tuma k'ale b'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ale ta de ye jamanadenw ko ka nin kɛ o tuma b'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o lajɛ min ye classe politigiw ye Garanke u sigilen bɛ min y'u ka sièges ye o tuma décision tɛna ka na bɔ ten k'a yira k'a fɔ ko politiki an ka jamana in kɔnɔ o tuma ko a dabila la fɔlɔ pewu sɛbɛnnikɛla ko association minnu bɛ yen n'olu ka baara ye politiki ye Garanke Julu k'olu fana ka association taama baara o tuma k'o fana dabila la ni maa min yera la ka kankɔrɔbali k'a la hali ni Amadu Aya ka kuma tɛ tolérance zéro nka e b'a dɔn min b'a la sɛbɛnnikɛla ko Garanke Julu n'i y'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ parti politique baarakɛla caman bɛ yen olu y'u ko kɛ bɔ ye ni ka Mali bila sɛbɛnnikɛla ko o tuma minnu tora yan dɔw kɔni ye kankɔrɔbɔli kɛ Garanke Julu ni k'a kɛ lajɛw ye o lajɛ kɔnɔna la min dar'olu kan o kɛra misali ye ni k'a lase maa wɛrɛ ma sabu dɔw tun bɛ parti baara la min ye sokɔnɔnaw ye bolo taara ka da olu kan u taara kaso la sɛbɛnnikɛla ko an ka faamaw ka aradari Buwa ko aradari tilennen o tiɲɛ dɛ Garanke sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔn de bɛ kankɔrɔbɔli kɛ e ka taa kɛ kasoladen ye jɔn de bɛ fɛ ni ka faamaw kankɔrɔbɔ wa jɔn de bɛ fɛ ka sariya kankɔrɔbɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye politiki baara olu kɔni sonsorolen bɛ fɔlɔ min ye politikimaw ye i ka da la k'a fɔ Garanke ko u nu bɛ sumana dɛ min ye charte kura n'o ye parti politigiw ka charte kura Garanke Julu ko bɛ sɔn ka bila sen kan n'o ko bilala sen kan yalima parti politique kɔrɔlen minnu tun bɛ yen olu bɛ segin ka na tuguni walima politique kura de bɛna former ɲininkali gwɛlɛ Buwa ni ɲininkali jaabi t'a bolo dɛ min ye ka nin f'i ye a fɔ n ye n'u y'a kɛ ne kɔni tɛ don politique la tugun n'u ye jumɛn kɛ ka parti politique k'u lasegin ka kɔrɔlenw segin ka na ne de donna a la san dɔ la ka maire ɲini vote kɛlen ne ka voix bɛɛ lajɛlen saba
ja ne muso saba dɔrɔn nin voté la ne a filɛ nin ye dɛ donc ale ma voté yɛrɛ ye ayi mais grand ke mun ye ja fɔri yan e ye mun de ye walima mun de diyara e ye k'e bɛ taa k'i ka commune maire ye i bolomada yɔrɔ tun ye mun ye bolomada yɔrɔ kɛra min ye tiɲɛ la maaw de nana don ne kan ko jama bɛ ne kɔ e ka radio la kuma sa kɛ ko ne ka far'u kan yaye sa ko jama e bɛ taa bɔ i taara i yɛrɛ pise k'i kɔ dɔn sérieux i b'a dɔn n ka jama de ye u la passé mais position min tun bɛ ne bolo o de tun t'a to ne ka don conseil kɔnɔ ja n tɛ fɛn dɔn a la ne tun kan ka fɔ de ko n'aw sɔnna a nana ne nɔfɛ maa saba fɔlɔ ne ka y'o la ne taara ne bila fo 11 na k'e ka liste dafa e fana jɛna n'o ye garanke min ye parti politique ye garanke olu ka segin ka na o bɛ sɔn ka kɛ sogokan ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko charte courant de bɛ sɔn ka sigi sen kan garanke min ye parti politique 400 kɔ ye k'a dɔgɔya garanke ni ala ma kunnaja kɛ a bɛ sɔn ka n'a yɛrɛ sɔrɔ 4 na walima 5 min ye Mali bɛɛ nka o ma dɔn fɔlɔ dɛ o ma fɔ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kumaw de ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jateminɛw de ye k'a yira k'a fɔ baara kura minnu bɛ coulisses kɔnɔ labɛn na garanke jeli ko bɛ sɔn ka tɛmɛ n'o ye wa n'o dun kɛra garanke bɛɛ lajɛlen bi wasa dɔw la jamana caman bɛ yen garanke n'i y'a lajɛ olu ka parti politique a cayalenba ye 4 5 ye dɔw yɛrɛ ta ye 2 ye n'i tɛ ɲuman fɛ i bɛ kini fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali ta ye garanke jeliba ye k'a fɔ an tun bɛ ɲɔgɔn sen kan sɛbɛnnikɛla ko min ye dɔw yɛrɛ ka parti yɛrɛ a document bɛɛ ye o bɛ sagosiba de kɔnɔ bolo u bɛ tile bɛɛ kɛ ka yala n'o ye n'u seginna yɔrɔ min na u b'a da u sen kan o de y'u ka fɛn bɛɛ ye siège t'u bolo an bɛ taa min o tɛ désordre da yan yaasa an ka bɔ désordre kɔnɔ garanke min ye général d'armée Assimi Goïta o tuma k'a bɛna parti politique u ka charte kura ni k'a dilan ka kɛ Mali sago ye k'a kɛ politiciens yɛrɛ sago ye k'a kɛ malidenw sago ye garanke jeli bɛɛ lajɛlen bɛ nafa ni tɔnɔ sɔrɔ fɛn min kɔnɔ janko min ye Mali ye maa ka ɲɛbɔ anw fɛ an kana ɲɛbɔ maa fɛ garanke jeli ko baara kura de bɛna le ayiwa n'o dun daminɛla o n'a bɛ parti politique kɔrɔ maaw ma wa o tɛna bɛn olu ma wa o fana ɲininkali tun bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle tribune kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don u ka kɔrɔfɔ ɲana ale Jabatɛ namu mɛn tɛgɛ don a don wuladala kunnafoni o don soir de Bamako ale a kumana a ko de ko camion baden baganw de b'a kɔnɔ k'u tun bɛ ka bɔ k'u bɛ taa ayiwa jamana wɛrɛ la munna ye kɛɲɛ u bɛ t'u feere de o an ka kɛɲɛba lakanabaw olu ye tɛgɛ da u kan Yusu Konatɛ ale ka sɛbɛn don ko cogo de Bois agent minnu n'o bɛ direction régionale du commerce et de la consommation et de la concurrence n'u k'a ma ko DRCC o don Kayi alala k'u ye camion belebele camion remorque k'u tun bɛ ka baganw de don a kɔnɔ k'u bɛ ka bɔ n'a ye k'u bɛ taa dugu la dugu ni maa t'a dugu si dɔn an ka jamana faamaw kɔni u ye tɛgɛ da u kan ya kuma b'a la kalo tile 17 18 cɔcɔ kalo k'a kɛra kɛɲɛba wa nin wuli ka jɔ alala ko brigade locale min n'a bɛ DRCC fɔ ko o direction générale a directeur général ko o tɔgɔ de ko Orobo Bayo o don directeur régional du commerce et de la consommation et de concurrence nin wuli ka jɔ min kɛra n'o kɛra ka ngara da nin camion belebele ninnu ɲɛ dɔ wɛrɛ tɛ u kɔnɔ baganw kɔ ka contrôle k'o bolo da u taara sɔrɔ baganw de b'a kɔnɔ koyi kɛlɛ dun wulilen don ko an ka baganw k'u dɔnni k'u bɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye ala la k'u jamana ɲɛmaw tɛ sɔn n'o ye o sariya o sigilen don yakuma b'a la ninnu maaw olu ye sariya kan sɔsɔ de kɛ yakuma b'a la Bois Jabatɛ nin décision ninnu kun bɔra an ka faamaw fɛ n'o ye transition maaw ye i b'a ye dɔ wɛrɛ tɛ koyi bagan k'a labɔ k'a sɔrɔ sɛbɛnfura t'i bolo sɛbɛnfura min b'i yamaruya k'i ka bɔ n'a ye ko n'i y'a kɛ ko n'i sɔrɔla la k'i bɛ jangi fo ɲanguncogo cɛjugu kosɛbɛ o la direction générale min bɛ commerce kunna yakuma bɛ da la consommation de la concurrence u y'a yira yakuma b'a la ko dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko ka kow contrôler ka yɔrɔw larawe ka ɲa ka kɛlɛbolo wuli fɛn cɛjugu kana don a kana bɔ an fɛ yan kuma tɛ ka don a yɛrɛ ti a yɛrɛ ko k'o kɛlɛ k'olu ka baara ye ko fo ka taa se a dan Bois Jabatɛ o de ka d'an ye u ka direction maaw o kɔni y'a yira ko jamana faamaw de olu bila nin baara la ni jamana faamaw dun ko min ka kɛ Mali kɔnɔ yan k'olu b'a kɛ ko fo ka taa se a dan
ko u ka sariya kisɛ dɔ bɛ n'o décret ye o ye 505 ye o kɔni b'a yira yakuma b'a la ala ko marchandise k'u ta k'i bɛ bɔ n'a ye anw fɛ yan ko ka sɔrɔ i ma yamaruya bɛnkan sɛbɛn t'e bolo ayi ko fo k'i sa don kosɛbɛ n'i b'a kɛ o k'a sɔrɔ sɛbɛnfura de b'i bolo min b'i yamaruya i ka baara kɛ o k'a sɔrɔ Mali o ɲɛmaaw de ka sɛbɛnfura dannen don ko k'a d'i ma mais ne y'a kɛ gara-gara ye k'a kɛ dibi-dibi ye k'i dogo i bɛ ye o bɛ kɛ fali yelen sange kɔrɔ yakuma la ni tɛgɛ dun dar'i kan o la a ka bɛ gɛlɛya poste de contrôle n'o bɛ kɛɲɛbagaw fɛ yen olu de ye nin baara kɛ wa u tun bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ ka bɔ ni sira wɛrɛ ye min tɛ poste sira ye ja faamaw ka tɛmɛ olu tɛna ka taa sira daw ye yakuma bɛ a la u salo ka na n'u ye Kayi a dugu la yakuma b'a la bɛɛ kɔni b'a dɔn ni u bɛ nin ko sugu kɛ wa sogo de bɛ gɛlɛya sogo koloma bɛ taa 900 na Buma fo 1000 i ka fɛn Buma in de ka di ye a nege bɛ n'ale bi ne ka mɔgɔ de ye Aba ye ni famuna o jango bi ala musalama ni famuna kosɛbɛ namu nin y'an ne nako filanan na an wasalen an nisɔndiyalen karamɔgɔ bɔ i bolo don dɛ Elhadjo ne bolo ɲɛ o de ye la lumière ale ko de yele sɛbɛnni kɛ o ye AM Touré AM Touré ko Garange an bɛ samiyɛba min kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko min ye yira ni siran caman b'a kɔnɔ dɛ k'a da mun kan Garange n'i y'a mɛn ko samiya i b'a fɔ ko sɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ min ye ɲɔ bila dugu la ni ka dun ka fa sabati ka di an ma sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ olu caman kɔni bɛ u ni kɔnɔgan bɛ ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ u ma fɛn ko nin don k'a da mun ni mun kan Garange min ye ji ale tɛ maa bolo a bɛ Ala bolo o tuma ko ji u ma n'u na waati ko jiw nali sumara ɲina fo k'a dama tɛmɛ tɛmɛnila ko min ye ji ye o tuma k'a bɛ ka cuncun sɛnɛkɛla minnu bɛ foro kɔnɔna la Garange maa caman de kɔnɔ mɔlen bɛ a ko in a bɛna kɛ cogo di Garange min ye jigiɲɛ bɛna fa wa jigiɲɛ tɛna fa wa i b'a ye k'a fɔ kinikini bɛ maa caman na min ye waati kɔnɔna ye caman y'a yira k'a fɔ n'a dun k'a fɔ ko ji ale tɛ ka kɛ sɛnɛkɛlaw sago ye Garange min ye intrant n'u bɛ tali kɛ engrais kan sɛbɛnnikɛla ko engrais fana mana a na waati i b'a ye k'a fɔ n'o ye engrais subventionné engrais mun bɛ yen n'ale ma subvention ka dɔ bɔ a sɔngɔ la a ko abada sɛnɛkɛla tɛ se k'o san k'i bɛ hectare 4 hectare 5 kɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko min ye o engrais ye o marché tɛra k'a di maa min ma dabɔnkama don wa walima a nana retard de la wa sɛbɛnnikɛla ko maa minnu sigilen bɛ ka engrais subventionné ma kɔnɔ o tuma k'u ɲɛma d'a kan jango k'u bolo d'a kan ka don u ka foro kɔnɔ wari dɔ dira a ma o ɲininkali to min bɛ yen o ɲininkali to min bɛ yen Garange sɛbɛnnikɛla ko a ko marayɔrɔ damadɔ bɛ yen olu kɔni Mali jigi ye sɛnɛ belebeleba la jango n'o ye kɔɔri sɛnɛ ye i b'a fɔ ko Kucala sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Kucala lajɛ ko maa dɔ ko Garange olu kɔni kan ka hectare 4 de kɛ kɔɔri ye o tuma ko engrais sɔrɔbaliya u y'a kɛ hectare 1 ani tila belebele bɔr'o la dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ko k'olu y'u sen bɔ kɔɔri sɛnɛ la ala ni engrais sɔrɔbaliya ko ni engrais dun t'i bolo o tuma ko n'i y'i ɲɛ tugu ka kɔɔri bila dugu la o tuma k'i ta ɲagama ye sɛbɛnnikɛla ko ko maa dɔw ko olu bɛ taa tiga sɛnɛ walima olu bɛ taa ɲɔ sɛnɛ ni k'u balo ɲini ka bɔ kɔɔri sɛnɛ la ala ni engrais nabaliya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Kucala lajɛ o baara kelen mun bɛ yen a ko Yoroso fana bɛ yen n'i y'a lajɛ ale fana ye kɔɔri sɛnɛ yɔrɔ belebeleba ye min ye o kɔɔri sɛnɛ nganaw bɛ yen olu fana y'u tigɛ n'u senw ko walima ka dɔ bɔ baara kɛta la sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ de bɛna ni Mali ale ka sɔrɔ ɲɔngirili ye sabu ni kɔɔri sɔrɔla Garange anw tun b'an jɔyɔrɔ fɔlɔ min na n'o ye jago galegale sɛbɛnnikɛla ko anw kɔni kɛn bɛ k'o bila nin waati la ni k'o to maa wɛrɛ bolo sɛbɛnnikɛla ko anw bɛna sigi an ka jɔyɔrɔ galegale la tuma jumɛn o ɲininkali to min bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Kita lajɛ min ye kɔɔri bɛ sɛnɛ Kita ka taa bila min ye tiga la ale ni kaba ani fɛn caman wɛrɛ la maa caman ko o tuma ko engrais subventionné nabaliya a tan ko n'a ta o ta o m'olu fari fa abada ni ka kɔɔri sɛnɛ k'olu kɛ bɛ ka kɔɔri sɛnɛ wa ko kɔɔri bɛ ka ɲa o ma tɛmɛ ka bɔ yen u kɛ bɛ ka tiga sɛnɛ Kita dɔn bɛ ni tiga ye min ye maraba tiga ye tiga yirannen tiga kɛnɛkɛnɛ Kita dɔn bɛ n'o ye min kɔni ye tiga ye ka wɔrɔ ka bilen ni ka tila k'i da fa la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye tigɛtigɛ ye a nama ɲuguma min kɔni ye Kita ye o dɔn bɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Kitakaw ye engrais subventionné nabaliya a tan o n'a ta o ta i bɛ ko Kita sɔrɔ tabugu i ye tɔgɔ fɔ kɛ sa dɛ i ta yɔrɔ bɛ ka kuma in na sa dɛ
Grange sabari lago ako minye o bara ye kitakaw ko chere la ko samaya ka kusai hali o kuma ko kabab kanyi nyo kanyi a minye kori yera kanyi chere la kulube alafo pepe na kanyi abekanyi pepe Grange namu sabari lago ako ni ko tabolo laje ako min ko ni Senegal chama be Grange kulu ni kinigini ni mishimishi be nyona min ko ni Senegal nyama dobe ikadala ka fa no ye Boubacar Memeye ale ye chef de la division phytosanitaire sabani ko ale ko tiere la ko engrais nabalia ka bina ye min ko ne kori soroli kan e ko anga jamana kono ko tiere la kulu yi benaka u jenana ye min ko ni ye mawrebe Grange na le ye kita ale ibay ka fo chambre d'agriculture ale o nyama bay ale ko kale ba ka Sénégal fo Grange ko jamana na ka gelea ko kita kaw ye bara min ke Grange ka kanga ke misale jamana kono min ye sanji tigana na tugula o kuma min ko ne engrais subventionné mana na wati nga ko min ye kita ye ko jimu be kana ko be ma jigi fa ko sobe kuna mani flande anye min bo la lumière kono AM ale ka sabani do boa lakali nyana ali amandega do akila ne mani flash ne bolo boa nam kanga muso farko nyine law munum ben do lati no bolo oni chiela ka dongo unana unana ni aywa ndama bala file buru dunumba ukume alala ubora kene ka kene menu kwa mako Afro Basket 18 aflade ko uyo jonjo o salo kana anga egili musoban mali togola kuyu ko meni soriyo de Bamako aéroport o kene kono anga demisonu nale yakuma bala aéroport international de Bamako senuna akeran tenedo chokalo kleta ani wolon vla samba fla mugo ani woro boa kume ka segene ka bokuno wari unnale yakuma bala nyela kuye bara bele de ke ka yira ko basketi ka duguye mali yo yira farafina kene kono no ko Afro Basket 18 boa anga ni sélection nationale ni yakuma bala malien musoman nunu basketi la a cɛla ka olu fana tun bɛ yen alala k'u kunbɛra ayiwa ni bonya ni karama de wa u kan ka bonya cogo min na k'u bila minɛn yɛrɛ kɔnɔ k'o de kɛr'u ye yakuma b'a la ka sabu kɛ u ye baaraba min kɛ jamana tɔgɔ la u tun bɛ jamana ka drapeau de kɔrɔ Abidjan dugukolo kan surtout k'an ka musolakaw yakuma b'a la k'u nalen jamana kɔnɔ u nana n'u ka jɔnjɔnw ye u yɛrɛ jɔnjɔn min ta u tɔgɔ la o bɛɛ lajɛlen b'u bolo u ye sebayaw sɔrɔ yakuma b'a la sebaya k'a kurakura sanga ani waati i b'a ye farafina kɛnɛ kan an ka musolakaw sanga ani waati u bɛ jɔnjɔn ta ko 10 8 ko ta k'o tugu ɲɔgɔn o de la yakuma b'a la ko u b'u kunbɛn ni bonya ani tɛgɛrɛ egili ka supporteru olu yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'u ka dunu n'u ka balaw ye kɛrɛnkɛrɛn sanga basketigɛla musoman ninnu tiɲɛ yɛrɛ la u ka cɛman olu fana tun b'u kɛrɛfɛ olu ma jɔyɔrɔba sɔrɔ olu ye jɔyɔrɔ 4 de sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ nka an ka musoman ninnu alala u jiginnen kɔ ka bɔ avion kɔnɔ wa u n'u ka jɔnjɔn a n'u ka médailles u bɛɛ lajɛlen yakuma b'a la u kunbɛra maa min fɛ jamana ka ciden o ye jeni ye ministre Abdul Kasim Ibrahim Fomba ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'éducation civique et de la construction citoyenne o bɔlen kɔfɛ maa min tun b'a kɔrɔ o fana ministre ye Madame Jara Jɛnɛba Sanogo ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille. O tɛmɛnen kɔfɛ u ka cabinet maaw olu caman ma den tun b'u kɛrɛfɛ yakuma b'a la u ye denmisɛnnin ninnu kunbɛn u y'u kunbɛn k'u masakɛ kunbɛn dɔnkili bala dunu u kunbɛnna n'o bɛɛ yakuma b'a la o kunkan dɔrɔn de tun bɛ ka bɔ denmisɛnninw k'u ye k'u lanisɔndiya. Ministre Abdul Karim Fomba alala a kɔni y'a yira denmisɛn ninnu u ye baara min kɛ alala ko foli ni tanu ni ko bɛ ta ka da u kan jamana marabaw bɛɛ lajɛlen fɛ yakuma b'a la ko ni musolaka ninnu tiɲɛ yɛrɛ la k'u y'u jɔ jamana a ka drapeau kɔrɔ k'u bɛ fo ko fo ka taa se a dan na bɔlen kɔfɛ ministre musoman Madame Jara Jɛnɛba a fana kumana Sanogo a fue foli belebele ta yakuma b'a la ka ɲɛsin musomanw na cɛmanw na fɔlɔ ka sɔrɔ ka ɲɛsin musomanw na k'u ka continuer nin fɛ ko jamana ɲɛ b'u la kɔrɔfɔ n y'a fɔ an y'a bɔ Mali filasi kɔnɔ bi bɔli don yakuma b'a la kɔrɔfɔ filɛ
Garange kɔrɔfɔ ɲana ka min da I ka nin kɔrɔfɔ kan o de n'i y'a mɛn ko afro basket Mali ka taa jɔnjɔn ta ka na I b'a fɔ ko cɛba dɔ san 200 san 1000 ɲina kɔfɛ Maliyɛnw tɛ ɲina kɔ n'o ye ministre Amani Ɲang an ka nin kunnawolo fɛn filɛ nin dawula fɛn filɛ nin daraja fɛn filɛ nin bɛɛ lajɛlen sababu bɔra cɛba min na o de ye ministre Amani Ɲang ye min ye général Amadou Toumani Touré ale tile Amani Ɲang ye k'a to fédération malienne de basketball kunna ale de ye politique mun kɛ o de wolola nin na Garange min ye Amani Ɲang ye n'an y'a fɔ a furumuso ɲumanba in n'o de ye madame Ɲang Fifi Basse a bɛ Fifi fo min ye Fifi ye ale kɛrɛfɛ a dɔgɔmuso n'o ye Jali Basse ye k'ale fana fo ale kɛrɛfɛ musokɔrɔba ɲuman n'o ye Ba Jɛnɛba Dukure ye ka Ba Jɛnɛba Dukure fo Misira sigi kɔnɔ y'a ka di dɛ fo Misira ka duden bɛɛ fo Garange fɛn babali jate dɔn kunnafoni tun b'an bolokɔrɔ bi nin bɛ fu sɔrɔ o dan na Garange ni fu dun sirila dan na waleɲumandɔn foli ni barikada o bɛ lase bɛɛ lajɛlen ma an bɛ bi ta bila yan ni Ala sɔnna a ma sini juma o bɛ dan sigi jɔkun furancɛ kunnafoni la o tuma sini ye don duman wɛrɛ ye elɛji maa minnu tun bɛ ka baara kɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Mamutu Kamara bolo k'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye radio Jigafo officiel YouTube TikTok o bɛ nɛgɛ tigɛ yɛrɛ bolo n'o y'an bɛ Jakite e ni ne de y'an wakili don bi ta la an bɛ a kuma an b'a fɔ sa bɛɛ ni ci kɛ kulomajɔ la I ka lamɛnni ko ɲuman la a kɛto bɛ nin kan sɔli Ala wa sali